Mali kunnafoni TV lajɛbaw an ka foli baw ye ka sanga ni aw ka wagati cogoya ye. An b'a fɔ a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka bamanankan kunnafoniya olu kɔnɔna na. Kunnafoni daminɛna ka sanga ni an ka fanga tigilamaw ka kunnafoniya o kɔnɔna ye. An bɛ taa Masina kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masina komini dugu mun bɛ ne a bɛ wele ko Kolongo. Kolongo marabara kɔnɔna na an ka fanga tigilamaw ye kɛlɛbolo kura dɔ sigi sen kan mun bɛ wele ko Kolongo jigitugu numéro 1 walasa basigi o bɛ se ka sabati Masina ni a lamini kɔnɔna na cogoya mun na. Kɛlɛbolo in yɛrɛ sigira sen kan janvier kalo tile 27 ka taa se janvier kalo tile 31 ma. Mun kɛra sababu ye u ye dankari kɛ jadiwale tigilama caman na ni ka tɛgɛda kɛ u bolofɛminɛ caman kan. O kunnafoniya kelenw fana bɔra ka yira tuguni fɛn mun ye jadiwale tigilama minnu bɔnɛn'u ni la ko jadiwale ɲɛmɔgɔba dɔ bɛ a la. An bɛ dugawu kɛ ala bi ala ka sebaya di an ka finitigilakaw ma jugu kɔ kan. Alisa an bɛ to an ka finitigilakaw ka kunnafoniya o kɔnɔna na. An ka finitigilaka minnu bɛ yen ni an b'o olu wele ko garde nationale o maa 470 olu tun ye wuli kajɔ kɛ Bulkesi Munduro marabolo kɔnɔna na walasa ka basigi sabati ni yɔrɔ kofɔta in na. O wagati jan tɛmɛnen kɔfɛ o baara olu la u seginna ka na Bamako faba la garde nationale ka kan mun bɛ Tomkɔrɔbugu. U kunbɛnna u ka denbayaw fɛ ani u limanaw fɛ. Aw ni ne an ka jɛ ni ka a ja dɔw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne balima nana babu ala ni cɛ nonomi ne balima ala mana min o de kɛ. Ni ye laada ye gardiya la gardi fɛn fɛn mana taa ka taa faamaw kunna wolo terrain kan n'u nana chef d'état-major ka taa chef d'état-major la n'a a nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ an bɛ na ka n'u kunbɛn ni yɔrɔ kelen na. Mais depuis que an y'a daminɛ n bɛ se k'a fɔ an ma deli ka ni ɲɔgɔn ye. An bɛ ala fo la. Vous avez quitté ici 470. Dieu merci, vous êtes là 470. An bɛ ala deli hali bi tɔw fɛn fɛn bɛ nalen kɔfɛ n'a ma diya ka tɛmɛ o kan a kana jigin o jukɔrɔ. Voilà. Minnu taara remplacer an bɛ ala deli ala y'u ɲuman ta cogo min na ala k'u fana ɲuman segin ten ka na an yɛrɛ ɲuman sɔrɔ. Banabagatɔ ala ka kɛnɛya d'u ma. Bon, depuis an taara bɛɛ bɛ Bulkesi dɔn bɛɛ bɛ Monoro dɔn parce que n'i bɛ théâtre centre de l'opération Maliko yɔrɔ dɔn olu ye poste ye o ka sɔrɔ Burkina la o ka sɔrɔ Niger la. Donc an kun tɛ sigi an kun bɛ baara kɛ an kun bɛ patrouille kɛ an ni jugu dɔw damadɔninw sɔrɔla olu neutralisera en même temps engin explosif improvisé o n'an b'a fɔ o ma ko EI olu caman détruira sur place. Alisa an bɛ to an ka finitigilakaw ka kunnafoniya o kɔnɔna na. Marakalakaw fɛ yen nɔ an ka finitigilaka 1021 olu kali jamana ye dɔgɔkun tɛmɛnen k'a yira k'a fɔ u bɛ jamana lakana u seko ani u damayira la. Baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen lawaleyara an ka chef d'état-major de l'armée de terre ale ka yamaruyaw kɔnɔna na. Kan kibaru la nin wagati in na an bɛ taa Senegali. Ka sanga ni Senegali marabaw ye laɲini kɛ Faransi jamana fɛ wagati tɛmɛnenw na k'a yira k'a fɔ fɛn mun ye Faransi jamana ka finitigilaka mun bɛ Senegali jamana kɔnɔ u k'u ka koso ni kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ ni ka Senegali bila. Ka sanga ni o baara ninnu de waleyali ye fɛn mun ye Faransi ka base militaire 5 mun tun bɛ Senegali jamana kɔnɔna na u ye base militaire 3 lasegin Senegali finitigilakaw ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun kan ka cɛ kalo 4 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko de kɔnɔna na. An bɛ taa Gabonkaw olu fɛ yen nɔ nin wagati in na fɛn mun ye Gabon jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ Ali Bongo Odimba ale ye grève de la faim ni ka o daminɛ
o tɛ dɔwɛrɛ k'i ba ji ani dumuni na walasa a bɛ laɲini mun nɔfɛ o bɛ se ka sabati cogoya mun na. A ka grève yɛrɛ kunba de ye fɛn mun ye a furumuso Sylvia Bongo ani a denkɛ Nurudini Bongo olu bɛ kaso la a bɛ wagati jan bɔ. A ka grève yɛrɛ de kun ye walasa a furumuso ani a denkɛ olu bɛ se ka bila cogoya mun na. Ukraine ale ni Russie bɛ kɛlɛ la a bɛ san caman bɔ ni wagati in na. O de hukumu kɔnɔna na ka sanga ni Lamɛrikaw ka jamana ɲɛmɔgɔ kalata ye ni Donald Trump ale sebaya sɔrɔ. Ale ye sigi ka kuma kɛ ni Ukraine jamana ɲɛmɔgɔ Volodymyr Zelensky ye ni dɔgɔkun tɛmɛnen in na. U ka sigikafɔ yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira u ka kuma kɔnɔna na ko don n'a nataw la fɛn mun ye Ukraine ale ni Russie u na sigi tabali kelen kan walasa u bɛ se ka bɛn ani kelenya k'o sabati ni jamana fila u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya mun na. Mali kunnafoni TV lajɛbaw ni de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ko da kulo kan an b'a fɔ aw kan bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kuraw olu kɛnɛ kan.